Burkina Faso ka jamanatigi kɔrɔ Blaise Compaoré, ni ale sigilen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabi ale ka fanga dafirila ni a san 8 le nin ye, ale ye Côte d'Ivoire ka jamanatigi ka ladilikɛbaga Ali Kulibali bila ka na Wagadugu yaasa a ka se ka na badaki dɔ di Burkina Faso ka jamana ɲɛmaa ma Paul Henri Sandaogo Damiba. Nin laseli nin kɔnɔ, Blaise Compaoré ko ale bɛ yafamadari kɛ Burkina Fasokanw bɛɛ fɛ ka taa jagoya fagali minnu kɛra ka sɔrɔ ale tun bɛ jamana kunna. Faso ka minisiri dalaminɛ Lionel Bilgo, ale de ye nin badaki nin kalan. Je demande pardon au peuple burkinabé. Ne bɛ yafamadari kɛ fasodenw bɛɛ fɛ ka taa ne ye ko minnu bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ne tun bɛ jamanatigiya kunna. Kɛrɛnkɛrɛnya la, dari bɛ se n tericɛ ani bɔɲɔgɔnko Thomas Sankara ani ale ka gwasomɔgɔw bɛɛ. Ne sɔnna nin wale jugu ninnu na k'a lɔn ko tunkalɔn bɛ ne la n dusukun yɛrɛ kɔnɔ. Maa minnu bɛɛ ɲanina ne ka jamana mara tuma na, n bɛ yafamadari kɛ o bɛɛ fɛ. De m'accorder leur pardon. O baraki kelen nin kɔnɔ, Blaise Compaoré y'a jira ko baasiba de bɛ faso kɔnɔ min kosɔn maaw ka ɲi ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Notre pays, le Burkina Faso, vit Baasiba min bɛ an ka jamana kɔnɔ, o ɲɔgɔn ma deli ka ye min yɛrɛ bɛ se ka an ka jamana lacunu. Jusqu'à son existence même. Kasaraba min bɛ don an ka jamana kan, ne bɛ se k'a fɔ ko ko wɛrɛ t'an fɛ k'a kɛ ka bɔ an k'an ka bɛnbaliyaw bɛɛ dabila k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛna se ka faso lakisi. Sauver notre patrimoine commun, le Burkina Faso. Ciden min nana ni nin badaki nin ye, Ali Kulibali, ale ye Côte d'Ivoire ka jamanatigi ka ladilikɛla ye, ale fana y'a kan di. Le président Alassane Ouattara. Président Alassane Ouattara ka aju ye min ye ko Burkina fasodenw, anw balimaw ye, u ka se ka Blaise Compaoré ka laseli nin mɛn ani ka se ka faamuyali ko ɲɛnama kɛra min bɔra Blaise Compaoré fɛ. Ale ye jatigiya di maa min ma kabi san 8 le nin ye, o jatigiya nin ma bɔ ko wɛrɛ la ni balimaya, karama ani bonya min bɛ Burkina Faso ani Côte d'Ivoire denw cɛ. Depuis 8 ans. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira na ko Blaise Compaoré tun ye ka nin laseli nin kalan juillet kalo tile 8 tɛmɛnen, tuma na min na ale tun seginna ka na Burkina Faso ka na jamanatigi Paul Henri Sandaogo kunbɛn ka taa kunbɛnbɛn min tun bɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko réconciliation nationale. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.